dɔgɔkun wɛrɛ o ye baara bila de ye wa o dɔgɔkun wɛrɛ in mɔgɔ si kana i yɛrɛ sɛgɛn k'i bi ka passe bɔ ka na ponger lajɛli tɛ kɛ a ye taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw la pour que olu ka u lajɛ olu b'aw lajɛ ka ɲɛ farati bɛ ponger ta in na an bɛ journalistes fo u nana bi k'an ka wele lamɛn point de presse dɔ la pour que ka an ka grève mun n'an y'a kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen n'an bɛ an y'a fɔ cogo min na an bɛna lakuraya dɔgɔkun nata octobre kalo tile 3 ka taa octobre kalo tile 6 la n'Ala sɔnna donc grève kun ye min ye an bɛna o ɲɛfɔ mais yan'an k'a daminɛ an bɛ faso jɔ kɛnɛ de kan min y'an ka laada ye o ye ka Mali hymne fɔ à ton appel Mali pour ta prospérité fidèle à ton destin nous serons tous unis un peuple, un but, une foi pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau sera liberté pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera l'unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Donc, depuis Salo 2021, on a Wilika Jodola pour que Kanga Hake Unini, on a Wilika Jola pour que Banabato Fanaka Ake Nini. Anga Ake follow Oye Mouye, Oye Anga secrétaire général, Noé Fousseini Koulibaly. Allez, où y a beau envoyer, Katana et co-gouvernorat du district de Bamako Kaboloka. Donc, Obi Jamana et Sharia Soso. Sharia mi Noé Sharia Bikononto Anisegi. Ka tomi kɛ ka sɔrɔ ka 012 fana kɛ donc o b'a fɔ yanni ka mɔgɔ bɔ a ka place la ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ f'i k'a fɔ a ye k'a ladɔnniya fɔlɔ k'a kɛ kun fana b'a la kun min n'a ti a tigi ka hakɛ minɛ a la ka mɔgɔ bɔ dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ o kɔrɔ ye ko k'i y'a ka hakɛ dɔ minɛ a la parce que a bɛ taalen minnu ka bolo kan a tɛna se ka a ka hakɛ min n'a kun b'a sɔrɔ Ponger yan a tɛna se k'o sɔrɔ donc sariya wɛrɛ bɛ yen mun ye syndicat sariya ye syndicat ɲɛma i tɛ se k'a bɔ a ka yɔrɔ la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ Fousseini bɔra yan k'an to grève de la donc a kun in tɛ dɔwɛrɛ ye pour que an ka grève in lafasa i y'a faamu donc INTM ye sɛbɛnni kɛ fo siɲɛ 2 k'a f'u ye ko administration y'a sen don ko la ko min o t'u ɲɛsira la i y'a faamu donc fɛn filanan mun bɛ yen an b'a fɔ o ma ko yɔrɔ ko 2006 ka taa 2011 la a ɲinina Ponger baarakɛlaw fɛ u ka wari fara ɲɔgɔn kan wari farala ɲɔgɔn kan ka taa tɛmɛ $300,000 kan pour que ka yɔrɔ ɲini k'a di Ponger mɔgɔw ma minnu ye cotisation kɛ mɔgɔw jɛra u ka ristourne kɔ san 6 mais a nana ye k'a fɔ mɔgɔ 348 in na hali bi mɔgɔ 146 ɲɔgɔnna olu ka hakɛ tɛ ka sɔrɔ u ka wari tɛ ka sɔrɔ parcelle tɛ ka sɔrɔ donc an ye wuli ka jɔ kɛ direction na yan fɔlɔ avocat kow bɔra a la jugement kow bɔra a la an taara fo médiateur de la république fɛ yen pour que ka nin ko in ɲɛɲini a ko in ma ɲɛ sɔrɔ hali bi donc an wulila k'an ko an tɛ se ka jɛn n'a ye k'an ka mɔgɔw ka hakɛ a tɛ ka d'u ma a sabanan ye min ye o ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ lahalaya ye n'aw y'a ye dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ a bɛ fɔ ko Ponger ye dɔgɔtɔrɔsoba de ye min bɛ furakɛli baw kɛ jamana in kɔnɔ hali an ka kɛrɛfɛ dugu ninnu Ponger kun ye référence de ye dɔgɔtɔrɔbaw b'a kɔnɔ minɛn ɲumanw b'a kɔnɔ wa fana jama kɛɲɛnen don banabaatɔw ma mais bi yɔrɔ
amana munumunu pointé yoro nogolen de do ali furani mi na waya ye bi parce que anye grève mi boloda o de ni peke ya famu donc baraki mina mo ko ka nana way o ya fo anye gafe o ye ko 7 milliards ko dona mina ani bolima fenuna angongo oti anga koye parce que bolima femu no e ambulancier woro sanaka fra flaka olu be dongo do ita so jolen do kelendron de be bouger do ango o wari min dona la kana pongea amogo tola ango mogo be femununa o stérilisateur de ala nana ke anga wilika joya ke stérilisateur fana nana o stérilisateur kan nali ambe jama ladoniya ka fo o be wa saba ani keme woro kunko o de bina bo banabato kuna ya fam donc a fo anga kelen ti an dron ka hake anga kelen ye banabato ka fana ka hake na nana fo ko ponje de ibena anye kalo fula de ke ni mo kan ka opérer analyse min kan ka ke pour que ka don ni joli jo bana ube joli jo bana tala na kan ka ke anye kalo fula de ke ponje ateke o ti se ka ke koye min be se ka tanye ou bien wati do la ibina ko film bana ibita yoro were pour que ka tiga analyse o ke donc ango fana mo ko bana urgence dron laje médecin munu be garde ke urgence la docteur ye fula de duma bi o flain abata 8h kata fo chini 8h mo kelembo ke na fora ika shi de 8h jusqu'à demain 8h ika shi barala iki ilafien o wakati la dron kasoroka na o don sabana kika na shi o shili nyogona ke o le la mo be kumbeni ni so goya koye parce que il y a pas beaucoup de médecins pour que koke donc ibita soro yoro barake yoro do be infirmière kele ibito de soro li mugani nani foka tase li bisaba infirmière kele et de kanga julita ke et de kanga sérum do et de kanga sérum bo et de kanga pigiri ke a me o me manifinde do o te ku manifina angongo ka o ko laje mais munde anya ye munde kera directeur anaka mowo uye mowo ta o mowo chela utara anga comptable koro o ka chauffeur personnel de uyo deta ka contrat dama ala nanake o ere borangu na ya o contrat ko ma binsi jilatya ni infirmière do kun tara ka di urgence la ou bien ka di maladie infectieuse ma ou bien ka di yoro la mu amago be yoro mununa o kunta anye kateme ninka donc anyo dama kashike ani fana anga conseil d'administration jama kanga mo fla sukanti directeur ministre ya fo ko anga mo fla sukanti directeur assemblée générale convoqué an nano assemblée générale la ya fa mo fla tara salo janvier 2021 o mo mata u jimi sra fait o ma son oluka salon conseil d'administration ke nyina u kumbi fe ka conseil d'administration ke ni mo koro jumeu anga mo fla munu no sugantira 2017 mo kelembala o yere bora ponja be siniga sanane bo sisan kelembere o ye yamara nyini kabita kalanke dobala o ye chef de service ou ka nyemoye o tara retraite la 2020 mais 2021 anana aye seake donc an wo ti se gagner donc an manganchi we seako boama an hagila sisan obina ko siga senga pour anga mo ka sega o sea ni participer mais o sea convoquer tuguni ko ka keni mo koro nunu donc ango o ti sega ben donc jamaye mo fla sukanti o mo fla akanka kedi uka seka uka sea ke a nyama parce que ulu de sukantira mo fe mais o do uye mundeke uye ponje docteur so fani policier ide directeur régional ere kumbe en o do pour que ko o sea ko insécuriser alors que amma fo kamba balide ango amena de kangani sogo ya jira donc ko were be o directeur ka bagabagaliye wati o wati ali bi iba ya be ni video ni laje abina fo ko mo do bala ko demande d'explication do be di doma be anga barage nyon do na banga bureau la akun de la ka demande d'explication doma ko e ponje kibaria do fo bololo sanfe sisan kosaina ay demande ayo bo aga barage yoro la parce que comptabilité matière au lieu de ni sani ukera mo munu bo sani papier nunu de mo munu bo lu classer o bo yoro de la donc uya ye ka fo
Ni be surfacturation ke ni b'a fɔ k'i ye fɛn dɔ san k'a sɔrɔ i m'o fɛn san ou bien i kan ka min kura min san i ye kɔrɔlen de san donc i be siran o y'a tigi bɔ yen ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ a taara n'a ye yɔrɔ wɛrɛ an y'a ye a ye demande d'explication d'a ma kɔsa in na k'ale y'a kɔlɔsi ko tɛ n'a ka baarakɛyɔrɔ la chef dɔ b'o bolo o fana ka chef bɛ yen o fana ka chef de bɛ sɔrɔ directeur ye donc directeur bɛ se ka na cogo di ko agent minnu bɛ o projet kɔnɔ 500 agents e ma mɔgɔ si ka absence remarqué e bɛ o de ka absence remarqué k'a sɔrɔ o ka absence a ye demande d'absence de kɛ a signé na a y'a sɔrɔ a taara o demande d'absence yɛrɛ de kun kɔrɔ mais ressources humaines kelen nin olu ye enquête kɛ o enquête y'a jira k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen olu chef de service y'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ na o ale ka supporter dɔw b'o la o a sɛbɛnnen don u kɔrɔ abandon de service o de sɛbɛnnen don a ma décision ta olu kama o mun na directeur de décision ta olu kama parce que olu de bɛ ka ale lapasa olu de bɛ ka galon tigɛ mɔgɔw ye ko an bɛ ka hakɛ min ɲini hakɛ ko tɛ an bɛ ka fɛn min kɛ o ye place ko de ye an dun bɛ nin na an m'a fɔ ko directeur ka wuli ka bɔ a place la dɛ an ko yɔrɔ nɔgɔlen de don u kana a lajɛ a nɔgɔlen don an ko ni waati dɔw la analyse tɛ kɛ point G ni mɔgɔ minnu bɛ da yan u b'a dɔn analyse bɛ d'i ma i bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ de ou bien u b'i munumunu directeur yɛrɛ ka service n k'o ye cardio de échographie cardiaque bɛ di mɔgɔ ma n'i bɛ tile 10 dɔw bɛ tile 10 de kɛ yanni u dalen don point G yan u bɛ tile 10 de kɛ yanni k'u ka échographie cardiaque sɔrɔ mais nk'ale bɛ taa o échographie cardiaque kelen kɛ a ka clinique la ni y'o de fɔ yanni a ka o temps di ka taa kɛ clinique la a bɛ se ka n'a kɛ point G yan n'a y'a kɛ point G yan ni minnu ka rendez-vous ye tile 10 ye ou bien tile 9 ye a bɛ se ka kɛ tile 7 ye don dɔ la a bɛ se ka kɛ tile 5 ye don dɔ la a bɛ se ka kɛ tile 2 kɔnɔ donc an ma basi wɛrɛ fɔ an ko o kow de lakile mais an ɲɛ b'a la fɛn min bɛ ka kɛ an mana bɔ tuma o tuma directeur de bɛ mɔgɔw wele a b'an buruja laban min jirala ne na ko a ye demande d'explication d'a ma ko parce que kan bɛ sonyɛni de kɛ i y'a faamu ne y'a fɔ ne ye mɔgɔ dɔ ci a ma nka k'a fɔ directeur ye a ka sabali parce que n'a ko an bɛ sonyɛni de kɛ o man ɲi parce que a bɛ ka nkalon de d'an na a ma deli ka ne wele ko ne ye sonyɛni kɛ a ma deli ka Dirisa wele k'o ye sonyɛni kɛ a ye mɔgɔ kelen min wele k'o ye sonyɛni kɛ o ye Fuseni Kulibali ye o y'an ka secrétaire général ye a fɔra k'a ye sonyɛni kɛ don min na ko entre 14h et 16h ale tun bɛ garde la garde bɛ daminɛ 16h de o don a tun bɛ assemblée générale de la a ye demande d'explication d'a ma a y'a ka jaabi di ka preuve di ko voilà ne tun bɛ assemblée générale de la mun ko ale ka wari minɛna banabaatɔ kɔrɔsigila in u y'o wele ka Fuseni lasigi mɔgɔ mun tun bɛ garde la k'o lasigi ka mɔgɔ sabanan nin fana lasigi u bɛɛ sigilen ɲɛna ɲininkali kɛra ko min ye wari minɛ i la a tigi jira a tigi ye dɔ in de jira u ko k'i dalen don a la ko de don ko wayi ko nin de don ko lajɛli kɛ kosɛbɛ dɛ ko nin de don aw y'o o sɛbɛnfura bɔ o sɛbɛnfura b'an bolo yan directeur de y'o sɛbɛnfura signé i ye mɔgɔ fɔlɔ in i ko k'a ɲangira ko parce que k'a ye wari minɛ i ko Fuseni k'a ɲangira ko parce que min ye wari minɛ k'ale m'a fɔ k'a m'a fɔ min ye wari minɛ a ko k'a ma k'a ɲɛna a m'a kɛ mais demande d'explication avertissement bi d'a ma ko parce que k'a m'a fɔ donc ne ye mɔgɔ bila ka taa directeur ma ne ko k'a fɔ a ye a bɛ ka nin juguya galon minnu da mɔgɔw na a k'a dabila n'o tɛ papier bɛ ne bolo ne b'a ci a ma ni don dɔ sera ne fana b'a jira n bɛ ka nin kuma nin ɲɛsin a ma tuguni n ye mɔgɔ ci a ma dɛ n ye mɔgɔ ci a ma n'a seginna nin kuma kan tuguni a ka sonyɛni galon min n'a b'a dan na a ka sonyɛni preuve ne b'a fɔ wa a bɛ n bolo a ka sonyɛni preuve ne b'a fɔ n y'a fɔ a ka mɔgɔw ye u k'a fɔ a ye a ka sabali galon tigɛ de don mais comme a bɛ ka continuer a bɛ k'a kɛ a preuve bɛ ne bolo ne b'a jɛnsɛ donc a ka sabali hali bi mais n bɛna kelen ci a ma yanni filanan ka se yanni sabanan ka se mais fana o journaliste aw b'a dɔn mais vérificateur général nana est-ce que Gida Landre tɔgɔ b'a la Gida Landre tɔgɔ t'a la vérificateur nana yan
an ka syndicat membre fosi t'a la mais min tɔgɔ fɔra o ye ale de n'a ka baarakɛlaw ye o ngo bɛ ɲini ka miliyari 1 de bɔ ko irrégularité financière n'i ko k'i ma suɲɛ a tiɲɛ n'i bolo kɔni mais a k'a jira ko faso nafolo dɔ mun kalifala anw na ko n'an y'o tiɲɛ kɛ donc a ka taa o preuve de a ka t'o di vérification na a ka fara anw na donc ne b'a fɔ jama ye an ye grève kɛ semaine tɛmɛnen u bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ u ko grève tɛ bɔ mɔgɔw y'a ye ne yɛrɛ ma deli k'a ye grève suira ka tɛmɛ nin grève kan lundi don banabaatɔ kuma na dɔgɔtɔrɔ ma na hali service minnu n'u kun tɛ an suit u bɛɛ y'an suit parce que bɛɛ ye tiɲɛ ye sisan an taara dɔgɔtɔrɔ dɔ fɛ yen a ko docteur ko an kun b'a faamu de u y'a fɔ an ye ko mɔgɔ ko de don u y'a fɔ an ye ko place ko de don mais an y'a ye k'a fɔ nin kɛlɛ in ye bɛɛ ka kɛlɛ de ye donc ne b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ baarakɛɲɔgɔn dɔgɔtɔrɔw ye nin kɛlɛ in ye an bɛɛ de ka kɛlɛ ye u ka sɔn an ka nin grève in kɛ k'a ban hakɛw ka di an ka ɲɛsin baara ma wa n b'a fɔ banabaatɔw ye ni maa o maa n'a y'aw nɛgɛn ko tɛnɛn nata ka taa se fo juma ko baara bɛ kɛ pɔnze u y'aw ka wari minɛ fu dɛ baara ti kɛ pɔnze tɛnɛn nata octobre kalo tile 3 ka taa octobre kalo tile 6 i y'a faamu n'o ye jumadon ye baara ti kɛ pɔnze an bɛ lahala min kan o de y'o don bi parce que an y'an ka préavis bila an ma wele k'an ɲininka wa an ye an ka laɲini fana ma sabati n'o kɛra bɛ an y'a fɔ mɔgɔw ye cogo min na an bɛ dɔgɔkun kelen an b'a baara dɔgɔkun kelen an bɛ grève kɛ u k'a faamu k'a fɔ n'an y'o kɛ bɛ an y'a fɔ de an y'o kɛ de pour que jamanadenw ka lafiya dɔ sɔrɔ nin dɔgɔkun in na donc nin dɔgɔkun in na fɛn o fɛn ma se ka ye o don o tigi bɛna se ka ye bi ka se ka u ka baara kɛ